Sariyablon kanugoro Sherifla Jabaran Soka ama fo ka wali mando oni aw nale aw ka jamkan sariyablon kono don temano na an wele ruta aw ye ka fo min ye entreprise no ye kere barawo ka ma blaye walma ka bo barawo la o licenciement ka mo gwe ka bo barala ma dono ye kuma chamana ka chugo dum mo la temesara dum be ola haka ja a kofe ibise ka tamasara dum tama mun sa ka sababu ki ble ka haka konnana Babou Abe Odekabi. Le thème du jour, les licenciements pour motif personnel des salariés dans les entreprises privées, procédures et recours. Mawele, Monsieur Madani Sangare, doctorat en droit public. Anale, Amenyo fait. Nous ne sommes pas sera au Kumukonana. Binin Aou, Anasaka famille, Chamasoro, Kasamuke, Arena Mun, Yafo Ayana, Hakeula, Munyakere, Barakela, Hakewe, Mamuna. Ni hakilina taraku blaka bo barla babu abina sigi odeka nen aw wala sanga siga famale chama soro akonana soni amedo na ananga mawlele Michel Maran Sangare do inshallah. Monsieur Sangare ami foki wala mando merci son droit ay son naka na wakena ka tamaro na nya fo mon ala sona na nyon soro mim ga sobe kuna fonu ka saga di mawma nu joro la droit de travail kono ako ko droit social voilà nan an nyaw ma fo ko droit de travail abela jenen koni ye kere yi bara kero hakew nu joro mawka hakemu ma kono isona ko mun gabbi wala saka na mali kono foni mun be jamana ko ka am fo ki wala mando la merci saha ni anya jatimene ke kalaje anga kere barakero konana mawbeta metalu ko fe blalu beke o nin kana kelen ka anda sera ama ani Dr Musa Kante wala donamuna o de ye magweni mawla ka soro sarati munu dan no licenciement abusif obi des licenciements pour motif personnel ni o ye barakela o yere ka tableau nali fen konnana e pseka mfo ni hakina yaraka aywa suntra ambi fu akawlika jola ami TV chef la ma balade la mbu fo ko nyama so ambu fo il faut licenciement pour motif personnel oui au nom des licenciements pour motif personnel des salariés procédure et recours logement na fa licenciement pour motif personnel mo munu de barakela munu de no baraket dum uluka geni ka akunke uwe ka lahalai parce que licenciement motif fla de bala motif licenciement pour motif économique et licenciement pour motif personnel ma do be gena bo barla ka sabuke kasara bina barakol la me na fuluko kasara o motif économique mais ma do fele ka geni uwe ba kunga lahalai donc anga bitabo de ma pour motif personnel au motif personnel là donc amana pma minka claro flado procédure ambe pma wa sharia rekulu ka min fo ala no mali sharia droit et no code de travail o min fo la mo procédure ne fa mo wi o tebno ko recours na dans ce cas il a ibikanga srajmen pour ki ka kesro donc na fra ko barakala suntura entreprise ko barakala suya fla de bi barakala suya fra abu fo mal les salariés ordinaires ou bien les salariés simples barakala gwansan wi abu fo mal les salariés ordinaires ou bien salariés simples barakala olu be barakala la nga jor nyemoga tubulo barakala ko la façon ton nyemoga tubulo oui barakala oui barakala simple wi barakala suya flala abu fo mal les salariés protégés mais oui mohammed ni olu be syndicat nyemogo barakala ko la façon ton do nyemogo donc au des salariés protégés donc même nous si genchoko tekli aussi genchoko tekli merci donc pour ame follow minta nos salariés simples ou des salariés non protégés mais au lieu de la barakala là donc la bla choko de bola aywa mali code du travail ya ira ka fo ko ni bena olu bla ka bo barala aywa mo mi salarié non protégé motif de bi motif personnel et motif fly kun akume ke kun suga fla motif personnel disciplinaire et motif personnel non disciplinaire fatigi ko de ke folo o kun de ke kun ni kun sahali
disciplinaire de jumɛn a ye jogo dɔ kɛ min ye fɛn jugu a ye fɛn dɔ kɛ min ma a ye faute dɔ kɛ faute a ye kojugu dɔ kɛ baarakɛyɔrɔ la o kojugu bɛ se ka kɛ suɲɛli ye a bɛ se ka kɛ nɛni ye a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka patron yɛrɛ menacer k'a fɔ a b'a bugɔ o n'a ɲɔgɔnna caman ou bien a bɛ se ka kɛ kuntanko kɛli baarakɛyɔrɔ la ou bien a bɛ se k'i ban ka na baarakɛyɔrɔ la ainsi de suite ou bien ka na retard ni fɛn ninnu donc o la Mali code du travail kɛlen don ka tila o faute tilayɔrɔ 3 ye faute fɔlɔ a bɛ fɔ o ma faute sérieuse faute filanan faute lourde faute sabanan faute grave mais faute sérieuse o ye gɛnkun ye i bɛ se ka gɛn ka bɔ baarakɛlaw kun na o la n'o kɛra i jo tɛ k'a la mais faute lourde ni faute grave o la i bɛ gɛn hakɛ tɛ d'i ma fɛnɛ o faute grave ani faute lourde i bɛ gɛn hakɛ tɛ d'i ma donc o ye motif personnel disciplinaire mais motif wɛrɛ bɛ yen o ti e yɛrɛ nɔ ye e se t'o la i ma kojugu kɛ i ma bingani kɛ o ye jumɛn o ye motif personnel non disciplinaire ye o fana bɛ tila ka taa tilayɔrɔ 2 la tilayɔrɔ fɔlɔ o de ye maladie du salarié wa n'i ye salarié simple n'i bɛ baarakɛyɔrɔ la n'i ye kalo 6 kɛ n'i ma ŋɛnɛ sariya bɛ kalo 6 de d'i ma i ka to so ni a tɛmɛna kalo 6 kan ka taa bila kalo 8 san 1 entreprise de do bɛ ale bɛ fɛ a ka baaraw ka marché e dun ma ŋɛnɛ o ma nɔgɔn dɛ a tɛ se k'i to ten o la yamaruya bɛ d'a ma a k'i labila donc a bɛ fɔ o ma c'est-à-dire a bɛ fɔ o ma maladie i bɛ se ka bila pour cause maladie o motif o jɛlen don filanan fɛnɛ perte de confiance danayabaliya nana ani ɲɔgɔn cɛ a ka sigi gɛlɛya la o perte de confiance fɛnɛ bɛ sigi gɛlɛya ni ɲɔgɔn cɛ o la a bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma hali furuɲɔgɔnya kɔnɔna la ni danaya tɛ yen a bɛ gɛlɛya a bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma bon ni kun ni motif 2 n'o ye discipline n'o ye motif personnel fo ni 2 de ka sa maintenant c'est kiiri tigɛbagaw ɲɛkɔrɔ u b'a lajɛ il faut que ça soit sérieuse juste noble n'o kɛra a bɛ ɲɛ maintenant ça ni baarakɛla min ye salarié simple min ye nin faute damadɔ kɛ i bɛ bila cogo de bila n'o ye salarié simple ou bien salarié non protégé an bɛ yen de maintenant n'i bɛ bila procédure ye 2 de fɔlɔ préavis i kan ka ladɔnniya donc o bɛ notifier la donc u bɛ lettre sɛbɛn lettre de licenciement sɛbɛn k'a ci ma bon an bɛ fɛ k'i bila nin wagati in na o fana na baarakɛla bɛna ka lahala don ni mɔgɔ min ye journalier ye ou bien n'i bɛ sara semaine kɔnɔ ou bien n'i ye journalier n'i bɛ bila tile 8 o préavis de bɛ d'i ma filanan ni mɔgɔ min ye i bɛ sara kalo la n'i bɛ na labila i kan ka ladɔnniya kalo 1 mais ni mɔgɔ min bɛ yen ale ye agent de maîtrise mɔgɔ min maîtrise b'a bolo ou bien assimilé bac plus 4 ou bien assimilé o n'a ɲɔgɔnna caman donc o baarakɛlaw n'o bɛ labila kalo 2 délai de bɛ d'o ma préavis mais ni mɔgɔ min bɛ yen n'o ye cadre ou bien membre de direction directeur de programme directeur de marketing n'olu bɛ labila sariya b'a fɔ ko kalo 3 o préavis de bɛ d'u ma donc o ye fɔlɔ ye préavis ye diyagoya i b'u ladɔnniya o diyagoya o tɛ fɔlɔ ye filanan inspecteur de travail i kan k'o fana ladɔnniya ka lettre ci o ma inspecteur de travail territorialement compétent n'i bɛ n'a y'a sɔrɔ sisan i bɛ kulukɔrɔ inspecteur de travail ladɔnniya n'i bɛ bamakɔ ta bɛ ladɔnniya donc n'i b'o ladɔnniya k'a fɔ n bɛ fɛ ka karisa bila i b'a kun bɛɛ ɲɛfɔ a ye o la o fana na o inspecteur délai de b'o bolo dɔgɔkun 15 jours de b'o bolo pour que o ka se k'a ka avis o b'a ka avis de di avis favorable ou bien défavorable donc n'a ye avis défavorable di mais an bɛ fɛ ka mun fɔ l'employeur n'est pas tenu à respecter l'avis de l'inspection mais a kɔni k'a ka avis kɔnɔ a diyagoyalen tɛ k'a ka avis labato donc n'o kɛra wagati min na n'i ye nin procédure 2 kɛ o kɔfɛ i bɛ se k'a labila o la a bɛ fɔ o licenciement kɛra normalement donc mais ni licenciement fɛn fɛn ma kɛ tancogo la sɔgɔmada joona fɛ dɔrɔn a tigi nana a ye ko dɔ kɛ ko min ma ɲɛ ou bien a ye faute sérieuse kɛ ka na dɔrɔn bɔ baara la n'i labila ka bɔ baara la non i ye dansago kɛ on appelle ça le licenciement
le licenciement abusif pour motif personnel dans ce cas ou bien a ye faute lourde kɛ a ye faute grave kɛ a ye nin fɛn fɛn kɛ mais e ma inspecteur ladɔnniya i ma nin si kɛ donc e sera k'a bila ka bɔ baara la ten o fana bɛ dan segu a bɛ fɔ o ma licenciement abusif o la n'o kɛra hakɛ bɛ yen a faamuna donc nin ye salarié non protégé ta ye mais salarié protégé ta o fana kɛcogo fana b'o la o fana ye fila ye fɔlɔ préavis kelen n ye min fɔ sisan préavis kelen de b'o la o ni dɔ in ta bɛɛ kelen i y'o faamu donc ni journalier don ou bien n'a bɛ sara semaine na tile 8 ayiwa n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min don kalo sara baarakɛla don o préavis est un mois o tɛ bon ni mɔgɔ min don ni agent maîtrise don o ye kalo 2 ye mais ni mɔgɔ min fana don cadre don ou bien direction mɔgɔ dɔ don o ye kalo 3 ye o ye salarié protégé ta ye différence jumɛn bɛ salarié protégé ni non protégé ta tɛ il faut diyagoya bilen ni a bɛ n'o kɛ article dɔ bɛ an ka article dɔ bɛ code du travail la n'o ye L277 o b'a yira k'a fɔ ko n'i bɛna salarié protégé kɛ diyagoya i k'a ka inspecteur du travail ka autorisation de sɔrɔ a ka yamaruya olu de bɛ yamaruya d'i ma donc o kɔrɔ e de b'a sɛbɛn sisan tu fais une demande d'autorisation de licenciement i bɛ demande kɛ k'a adresser inspecteur du travail la inspecteur du travail ne fɛ ka carrément sina gɛn ale de bɛ autorisation d'i ma o délai fana bɛ autorisation na 15 jours bon e bɛ autorisation min ɲini a fɛ n'a ye autorisation d'i ma k'i k'a gɛn yamaruya b'i bolo k'a gɛn mais n'a ma autorisation d'i ma i tɛ se k'a gɛn ne ko suntora salarié protégé yɛrɛ salarié sugu jumɛn ye fɔlɔ fo mɔgɔw k'o dɔn entreprise kɔnɔna la il y a les délégués du personnel jɔn de ye délégué du personnel ye aw ka baarakɛyɔrɔ la sa ni baarakɛyɔrɔ kɛra mɔgɔ 11 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko a bɛ se ka mɔgɔ 1 ɲini o bɛ kɛ délégué du personnel ye a faamuna donc ni mɔgɔ 11 baarakɛ jama sera o ma k'a ta 11 ka taa bila 25 la o ye délégué de personnel kelen o délégué de personnel fana o bɛ aw kungo de fɔ a bɔ a ka hakɛw défend délégué syndical fana bɛ yen délégué syndical ye jumɛn ye baarakɛyɔrɔ la ayiwa n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ ni baarakɛyɔrɔ jama n'a kɛra hakɛ dɔ ye k'a ta mɔgɔ 11 ɲɔgɔnna na n'a b'o la délégué de syndical bɛ se ka kɛ mɔgɔ 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa membre de comité d'hygiène et de sécurité ni baarakɛyɔrɔ mɔgɔ min mɔgɔ 50 ye o la mɔgɔ dɔ bɛ ɲini k'o kɛ membre de comité d'hygiène bɛ ɲini o la o tɛmɛnen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ fana na n'a y'a sɔrɔ les membres du conseil supérieur du travail donc ministère de travail et de la fonction publique de b'o sigi sen kan donc mais o la Mali kɔnɔ a bɛ sigi de façon nationale mɔgɔ 6 baarakɛlaw ka mɔgɔ 6 employé fana ka mɔgɔ 6 n ye nin membre minnu fɔ nin membre de a bɛ fɔ nin membre de ma les salariés protégés olu bɔnnen ma nɔgɔn dɛ pour que ko olu gɛn i bɛ autorisation de ɲini inspection de travail fɛ n'olu ye autorisation d'i ma k'a fɔ an sɔnna i k'a gɛn o la i bɛ se ka licencier nka n'u ko k'a tɛ gɛn i tɛ se k'a gɛn donc ni procédure fila ye nin ye procédure min ni ninnu kan ka respecter avant de licencier un salarié que ce soit protégé ou non protégé mais ni min fɔ ni non protégé don bɛ protégé don a bɛ motif ye kelen motif bɛɛ kelen n'a fɔ cogo min na motif personnel disciplinaire et motif personnel non disciplinaire je dis motif personnel disciplinaire o ye faute de faute sugu 3 faute sérieuse faute lourde faute grave motif personnel non disciplinaire maladie perte de confiance donc olu sugu mana kɛ k'a fara an ye fɛn minnu fɔ sisan yamaruya b'i bolo i k'a gɛn sariya de fɔ nka ni e ma nin kɛ e ye a kɛ yɛrɛsagokɛ ye i ma sariya labato i y'a tigi gɛn parce que i tɛ i ka baarakɛyɔrɔ ou bien i nana dɔrɔn karisa bɔ baara bila donc a bɛ fɔ o ma licenciement abusif pour motif personnel nin de ye procédure ye a fɔ an bɛna recours la sisan ni an ye ninnu jateminɛ e da sera ma k'a fɔ hali ni yɛrɛ bɛ wari bɔ i kunna k'i ka baarakɛla san sara kalo kalo walima tile o tile e bɛ se ka n'a fɔ dɔrɔn karisa baara bila dɔw bɛ bɔ bi dɔrɔn baara bila an b'o mun ye dun k'a bɛ ɲɛnabɔ cogo di merci o ye cours de o la n'o kɛra sisan i ka kuma pour que n ka dafa ni mɔgɔ min ye baarakɛla la bila k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ ni nin sira ye i nana dɔrɔn a ye tile 4 bila tile 4 kalo kelen a tɛna baarakɛla ou bien a ye ko dɔ kɛ bɔ karisa baara bila hali n'a y'a sɔrɔ a ye suyɛnni de kɛ
et procédure de respecter car ça bara blaga bonga bala ngani senga bara wala wala il recours ke recours ejme recours fane sugu fly parce que barakala sugu fly tu mina recours fane sugu fly o to kelena mais sur le salaire ordinaire do ou le salaire non protégé de barakala gwansanti o recours ejme donc il est recours minke il sera l'année inspecteur de travail capman ngonche abu foma conciliation ibo mini et ni barakala ni ibe anyina aka sokuma fo ola ina min inspecteur travail fana be i ka employer wuli kana abe sigi ka foke no ni jare sundura ibe sigi pa inspecteur travail gira kuma ibe ta tribunal la direct tribunal travail la ni tribunal travail la ibe fo ibe politique fu de drama c'est gratuit la procédure est gratuite donc iba la tribunal travail ka fo ni ne ge tantoula amakani sharia sera ibina no dalu ko lado no lado tribunal travail o kirike ni kirike ni tribunal travail ko bo tiara la eni baragala ijotala patron jodo yemi fo donc yaro kiriko do yemi fo sababate halibi ibe appel ke yoro jmena cour d'appel chambre de ba fo chambre sociale cour d'appel ye sabaye malikono donc o saba kay cour d'appel Kilembe Bamako Kilembe Mopti Kilembe donc il est appel que ni akara mo mina sa parce que Bamako ta aucun compétence et territoriale sigaso kulukoro Bamako Sebu donc amana kila ni yoro ibisaka cour d'appel saisi abo foma chambre sociale bi oli fana mana laje mo de krike bon tribunal travail ni fo tiedo e barakala jotala kana blade il ta cour suprême na section judiciaire chambre de chambre sociale donc on fait le kirike nous kirike au kiri qu'on a fait là on a kiri jabi de nina soma requête en révision fenebi au bel cour suprême kono donc non le kirike kare ka bobo tiela et ni baragalay ampleur injobala ampleur jotala haka bedima o haka nunu o rube donono o haka dole o ser o haka doje me indemnité o bola au dommage mais dommage introbola on a ngona chama donc ni salarié non protégé ou bien salarié ordinaire il recours femme chama de tribunal travail et malikiri non fika mtemini sala ba de fait o temene ko fait salarié protégé ta au fait recours au ni non protégé particulier au cas recours mais moi ni salarié protégé ni inspecteur de décision dit quand faut boyka na geni ma jenae ika geni ibe recours ke yorojme ibe recours sugu fly recours administratif et recours juridictionnel recours administratif na sugu fly au recours administratif ejme ya recours bebe abofoma recours gracieux inspecteur ni ay autorisation di kiganga gen ibe seka ibe recours kama ka lettre demande ba carte majeni inspecteur segi alaje tukuni o de recours gracieux ali ba alaje na le jabi dudu et pourtant travailleur salarié et pourtant ali bi men makant kan ibe na recours flanana o recours jme oui recours hiérarchique jme ibe inspecteur de travail aller sans faire moro ibe a blakata direction nationale du travail là o fana ba blakata ministère là de travail là donc ulu fana ba laje bo tieni la nonu kontuguni e baragala yemin ke salaire protégé imi geni kaka donc oui recours administratif bank maintenant ibna djmana recours juridictionnel ola ibna juridictionnel là ibe tribunal administratif de saisissant parce que mona décision mini inspecteur travail que c'est une décision acte administratif unilatéral ou décision administrative de donc on est attaqué auprès des tribunaux administratifs territorialement compétents. Mali qu'on a tribunal administratif ça va tout makaranda né 600 tribunal administratif bekay oui au cas compétence territoriale kay Bamako oui Bamako Sikasso Ségou Koulikoro Moptita ou Mopti et les régions du nord excepté Gao comme d'autres FNA Gao c'est ça il y a plein de tickets Kataï maintenant au tribunal administratif au lieu de siège au lieu de au plainte recours pour excès de pouvoir aye dans ce cas inspecteur de travail binanga
la suntura n'a ye jugement kɛ ni juge administratif ye jugement kɛ ka jaabi bɔ k'a jira k'a fɔ bon e min ye baarakɛla ye i jo t'a la e ni salarié protégé kana bila yen dɛ i bɛ recours kɛ tuguni i bɛ pourvoi cassation kɛ ka taa yɔrɔ jumɛn cour suprême na directement cour suprême parce que CAA tɛ Mali la CAA juridiquement c'est créé mais pratique la tɛ yen sinon théoriquement u y'a créé CAA i bɛ CAA dɔn cour d'appel administrative maintenant comme o tɛ yen i bɛ directement i bɛ appel i bɛ pourvoi cassation kɛ ka taa cour suprême na section jumɛn de don section saba de bɛ yen section judiciaire section administrative section des comptes i bɛ taa section administrative la olu fana bɛ kiiri kɛ n'olu ye kiiri kɛ n'u y'a jira k'a fɔ bon tiɲɛ yɛrɛ la e min ni e de ye salarié protégé i jo b'a la donc n'u ye kiiri kɛ k'a fɔ i jo b'a la o la o mana ban i bɛ sɔrɔ ka i ka hakɛw bɛ d'i ma sisan i ka hakɛw bɛ d'i ma o ye jumɛn donc ko fila a bɛ fɔ salarié a bɛ fɔ employeur a don tɛmɛ i k'a ladon baarakɛyɔrɔ la donc a b'i ladon diyagoya i ka baara kɛ n'a ko non k'a t'i ladon baarakɛyɔrɔ u bɛ se ka fɛn dɔ bɛ ko astreinte so astreinte ye jumɛn donc tile n'i m'a lɔri tile 50,000 ou bien ko n'i t'a ladon baarakɛyɔrɔ la u bɛ indemnité ani dommage intérêt gosi kun o dɔw bɛ taa $10,000 $20,000 ça dépend donc ni de ye recours ye je pense que procédure expliquera recours expliquera nin ye a kumaba ye quoi. a diyara an ye monsieur Sangare an ye faamuyali caman sɔrɔ na mais jɛmukan ni an b'a labɛn a ka ca la an bɛ to k'an ka whatsapp numéro di maaw ma u b'u hakilinaw bila ka na ni jɛmukan labɛntɔ la maa caman y'u ka laɲiniw kɛ mun ye k'a jira e ye minnu fɔ nin ye ninnu kɔni ye sariya kɔnɔ kobaw n'i ma sariya yɛrɛ kalan walima ka kɛ sariya dɔnbaga ye i tɛ se ka nin faamu olu kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ misali ta société gardiennage dɔw kan minnu bɛ société sigi lakana kɛnyɛrɛye lakanaso ninnu sigi ko olu y'a essayer ka syndicat sigi parce que maa bɛ taa fɔ maa 100 société ye maa minnu ta a bɛ se fɔ maa 100 ni dɔɔnin ma k'u bɛ syndicat sigi patron ma sɔn ko fɛn o fɛn b'a ɲɛfɛ k'u bɛ ka syndicat sigi ko k'u bɛɛ gɛn k'olu k'a kɛ jumɛn sisan o ka nɔgɔn ni syndicat min filɛ an ka jamana sara constitution o de ye a jira k'a fɔ ko syndicat garantilen don jamana yɛrɛ de bɛ syndicat ka baara la kɔlɔsi jagoya bon syndicat fana n bɛ kuma kelen f'i ye autorisation ko t'a la dɛ k'a fɔ ko récépissé de bɛ o tɛ dɛ récépissé tɛ foyi tɛ yen syndicat ni association tɛ kelen n y'a fɔ cogo min na ni a bɛ syndicat sigi donc a bɛ a procédure de respecte n'o respecte a b'a sigi bon syndicat sigi la yamaruya tɛ ɲini baaratigi fɛ quoi yamaruya t'ale bolo quoi yamaruya ale ka yamaruya tɛ ɲini quoi e tɛ ka ne ko n ko délégué du personnel o ye mɔgɔ 11 ka taa bila mɔgɔ 25 la a b'a sigi ka fɔ karisa ya ɲɛmɔgɔ a banna i y'a faamuya donc papier a bɛ t'o déposer instruction de travail la donc o tɛmɛnen kɔfɛ n'a bɛ syndicat fana sigi n ko délégué syndical 11 ka taa bila mɔgɔ 5 la o ye mɔgɔ 5 ye n'a bɛ syndicat fana sigi comité syndical même chose ni employeur ko k'a tɛ sigi o employeur ye a ye kuma fu de fɔ n'a y'aw gɛn ka bɔ o ka nɔgɔn n'a y'aw gɛn immédiatement n ye procédure fɔ donc o procédure ye jumɛn donc a bɛ tribunal de travail saisi n'a ye tribunal de travail saisi ou bien inspecteur de travail o ka conciliation o b'a wele ka kuma fɛ bɔ karisa sabali syndicat créé o ka hakɛ de n'a ma sɔn a bɛ taa tribunal de travail la tribunal de travail b'a fɔ nin tɛ gɛnkun ye u ka sigi u ka baarakɛyɔrɔ la n'a ma sɔn o ma dommage intérêt min bɛ gosi a kun y'o dɔn wa dommage intérêt a bɛ yɛrɛ ɲini o la o dommage intérêt mana d'aw kelen kelen ma aw ka mɔgɔ t'a ka baara la bilen yɛrɛ o dommage intérêt dɔw bɛ taa 15 millions 20 millions 30 millions ça dépend ou bien u b'a fɔ aw ka don diya quoi n'a fɔra a ka don n'a ma sɔn u bɛ astreinte d'a kan sous astreinte d'a kan donc k'a f'i ye mɔgɔ minnu ye nin kuma f'i ye u ka jaabi de ye nin ye Mali ye sariya jamana de mais k'aw sigi dɔrɔn non sariya tiɲɛ tɛ sariya la tiɲɛ ayi dɛ mɔgɔw ka sabali dɛ e taara lajɛ fɔlɔ wa recours de bɛ yen e suntora instruction de travail o ka kuma ka n'i wasa tribunal de travail o ka n'i wasa cour d'appel ka n'i wasa chambre sociale min bɛ yen cour suprême ka n'i wasa o fana ka gɛlɛn dɛ e ye nin lajɛ fɔlɔ donc k'a f'i ye yɛrɛsogo kɛ tɛ quoi ni mɔgɔ minnu ni a ko n'a y'u bɛɛ gɛn o sira de ye nin u kana foyi fɔ u bɛ avocat dɔ ɲini o avocat b'u bilasira parce que sisan mɔgɔw fana bɛ yen dɔw bɛ fɛ ka naare dun k'a nɛrɛ sɔngɔ dɔn a bɛɛ tɛ dun i bɛ avocat ɲini bɔ avocat i b'a dɛmɛ a baara kɛ n'a ɲɛna 10% ye tɛ ou bien o ye avocat ka baara ou bien a bɛ bɛn a la donc n'a ye avocat ɲɛnama ɲini k'a bila o ɲɛ
ani sababa be ou bien ka conseil juridique ni kabla nyanama ni kana ani sababa be donc me ka min fe me saka kan juguri machine était malikono ni me saka employeur qui ka barakala do bali aka délégué du personnel sigi walma aka délégué syndical sigi walma comme aka comité syndical sigi ma o fangate machi bulu yere so ko ketew ambe shara jamana de kono ibi yere sanga shara ma ou bien ibe nyangi afamna monsieur Sangare ambe fo ne walabalali ko numan nuna toujours nantoro cadre kono mawka nyingalula do yu kanto ama fana ka fo ko ayera dono doron patron na ka fo me black aba barala parce que ko papete on ñogonche mi black aba barala parce que ama contrat sebe do engagement tan ñogonche o ko ale gele o chola ko yela hake bale yo hake babi mo jabi dima il faut que ka fam de contrat bete écrit contrat écrit b contrat verbal b mali loi ko barakolo bale code de travail ko ni mo ta baraga na barakachani a bara dele kachani kalo sabai e ka nga papier kale yana ko bara damne aka me employeur de made e sundra e na do ta barala aka bara e kalo nani contrat o TCDD ya kalo no be kalo rube sangli normalement yani baraka damne folo e kan ka inspection de travail i kan ka tigi ka contrat labe ka bela dele labe ka bajane baraka damne ka tane inspection de ulu ka viser a viser ko fa absolument ka bara damne na nimo ke na tigi bara damne ka soro bara nje kalo akachane kalo sabai ibara contrat su munwa c'est un CDI ibe CDI il est considéré comme un fonctionnaire dans des contrats dans des cas donc CDI ferait ka green carte mais CDD ka parce que le droit de travail c'est un droit qui protège le salarié donc c'est un contrat à durée indéterminée donc atigile mo ka fo papier tani no to ko no sharia mali sharia que no ga tamashien demando de tamashien ça va pour que on peut parler de l'existence du contrat où ça va être mais il y a d'abord la prestation du travail ou te folé flana il y a aussi le salaire ça dit rémunération ça va le lien de subordination juridique nous enfin ça va tirer au corps baranyoga baninyo follow il faut que bara de ka ke aka sabati min salla suntura journaliste aka sabati e nani erla bezigni erla ou gardien e nani erla bezigni erla ou te daluya abo foma prestation flama rémunération daluka e ka fo kalo sara joluni ibe sara kalo sawana le lien de subordination juridique kokoro sharia be juge sele ke ibe doka hukumu kondala okoro doba fa kata sari ibe mo doga mo quelqu'un qui a le pouvoir de direction mais akata et pouvoir de direction et pouvoir de sanction donc nobe abana donc a fié ibe min fo ni tikla mo dès le moment où bien ni ça va on appelle ça ni ça va c'est les critères pour qu'il puisse parler de l'existence du contrat de travail donc ni nimbe c'est un contrat de travail wati banamro peu la digal là-bas donc abe befu kayra mo la ka fo sharia akanga don anga droit do kayra bela dele na ka fo mo munu barakala u ko ka haka jini ka don bo mo munu fana be ni employeur do u fana ka barakala ko ka duma kayra ka fo barakala ni barakedi baraketi ani barakedi haka be bebulu donc ami télévision nyema sofu mo kera sababu ka mo mun kera sababu ka télé sigi senga ambufu kananga na anga karabo no Cheikh Chérif Ousmane Madane Hadran bafu ani télé direction nyamo ani era suntura wulu ka jomi na ba ke kananga la ka ke bomna la abe ngoni babo mo sinade ajaranye merci mais faut ki wali mando wala be dansigi anga bi jamkana aklina wala ko ne des licenciements pour motif personnel des salariés procédure et recours hakila aw ye famali sora kono kayre barake daw de kodo anga de fonction publique kayre barake daw no sigira hakem me patron bolo hakem me barake law yere bolo ki blaka bo barla ko temesaro bala no temesaro ma dafa ni madia dona na ki bise ka segi sera do tamamu misaka ka sawbe ki blaka ake kono walma ki ga hakenyi ne ka dima babu akme odeka nen aw ana nyogon soro sera blon ka dongere ma fola assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh